Joliba Jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma aw ni ɲankuma aw bisimila kunnafoni gafew lakali kɛnɛ kan limanaw ladala jɛmu an fɛ yan nɔ don o don ka ta ntɛnɛ fo ka se jumadonyaw ma gafe minnu mana sɛbɛn nanzarakan na an b'i ye kɛnɛ kan ka bamayɛlɛma bamanankan na walasa aw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na o kuma an nisɔndiyalen don bi sabu min ye Joliba TV News ale ye san 1 sɔrɔ ka jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ ni aw hakili b'a la san 2021 juin kalo tile 29 ka n'a bila bi juin kalo tile 29 san 2022 min ye Joliba TV News ale ye san 1 sɔrɔ o kuma an b'o ɲagaɲaga seliw la yan nɔ an bɛ aw fana fo limanaw n'i y'a mɛn télé a filɛbaw de don an minnu b'an filɛ don o don ka se an ka jɛmukanw lajɛ k'a ka hakililaw di a kan an minnu fana bɛ an ka jɛmukan ninnu kanu aw minnu bɛ Joliba TV News a kanu an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ halisa aw ni ce a ka filɛliko ɲumanw a n'a ka tanuko ɲumanw na o kuma an b'a fɔ an b'a fɔ an yɛrɛ ma an joyeux anniversaire o kuma kunnafoni gafew limanaw olu bɛ yan nɔ an bɛna an da don minnu na ka olu walawala aw ye l'essor bi yan limanaw a kumana l'essor ko politikimaw ni jamana ɲɛmɔgɔw sigira kunungo ka ɲɛfɔli kɛ hakilila falen don kuma ɲɔgɔnya limanaw ko nin kɔni faamana ka kɛ kosɛbɛ ko nka min kɛlen nin ye l'essor ka fɔla nin na kɛ sababu ye ka sira caman de bɔ walasa politikitɔnw ale ni jamana ɲɛmɔgɔw minnu bɛ furancɛla fanga kunna bi a jarala k'a fɔ maa si kana to yen bɛɛ da de ka don a la a jarala k'a fɔ nin kɔni ye taasira kura dɔ daminɛnen l'essor ka fɔla min bɛna kɛ sababu ye gouvernement baarakɛlaw ani politikimaw sabu politikima caman yɛrɛ y'a jira k'a fɔ baara min ye nin ye ko a ɲɛna kosɛbɛ an bɛna o lakale aw ye sisan o mana bɔ yen le pelinkan bɛ yan nɔ pelinkan y'a jira k'a fɔ ɲininkali kɛlen don n'a sɔrɔla jamanakuntigi colonel Asimi Goyita ayiwa ni ale bɛna i kanbɔ jamanakuntigiya de nɔfɛ walima ni ani jamanakuntigiya yɛrɛ de ka kan furancɛla fanga in tɛmɛnen kɔfɛ yɔrɔ sariya dɔw bɛ yen olu t'a yamaruya a k'i kanbɔ furancɛla jamanakuntigiya nɔfɛ nka loi électorale min n'o taara sisan o kɔni y'a yamaruya ko finitigi o finitigi bɛ yen ni e bɛ fɛ k'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ o fana kumaw fɔlen don kuma in an bɛna lajɛ pelinkan kɔnɔna la u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na o mana bɔ yen le canard déchaîné ale bɛ yan nɔ ale ka jaw de bɛ to ka kuma n'a sɔrɔla ɲininkali de kɛlen don min ye canard déchaîné fɛ bi ayiwa Mali CEDEAO ka ɲangini n'a bɛna wuli ka bɔ a kan nka limanaw minnu bɛ yen n'olu fɛla ye ko ɲangi kana wuli ka bɔ Mali kan ko u jigiw ma tigɛ wa canard déchaîné de ye nin kuma fɔ o mana bɔ yen min bɛ tali kɛ soir de Bamako ale bɛ yan nɔ a kumana limanaw min ye soir de Bamako ye a y'a jira k'a fɔ ko Alassane Ouattara n'o ye Côte d'Ivoire jamanakuntigi ye ale bɛ taamana nin waati in na Faransi jamana kan ayiwa taama in k'a bɛ don hukumu kɔnɔna la maa bɛ se k'a fɔ yanni CEDEAO ka jɛrɛ min bɛna kɛ juillet kalo tile 3 natɔ in na ayiwa Alassane Ouattara ko a na kɛ a taara ayiwa Emmanuel Macron ka hakilila lajɛ fɔlɔ ale ka kuntilenna ye min ye o mana bɔ yen ale soir de Bamako kelen kɔnɔ limanaw ko ministre naani bɛ yen minnu bɛ gouvernement in kɔnɔna la ni maa bɛ yen minnu bɛ ka gouvernement in sama ka jigin don o don ko ni ministre naani in tɛ an bɛna o fana lakale aw ye soir de Bamako kɔnɔ o mana bɔ yen Nouvelle Horizon bɛ yan nɔ a ko kiiribulon min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ finitigiw ka kiiribulon la n'o ye tribunal militaire ye o dayɛlɛla Motikaw fɛ yen nɔ limanaw a jarala k'a fɔ finitigi maa 32 ɲɔgɔnna ayiwa olu de jɔlen don kiiritigilamaw ɲɛma tanamako minnu bɛ yen n'u tɛgɛ tar'o la k'o kiiriw tigɛ l'indépendant fana bɛ yan limanaw l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Nioro du Sahel ayiwa ko douane n'o ye fangabulon min ni o ye finitigiw ye minnu ka baara ɲɛsinnen don ayiwa an ka jamana bɔda n'a dondaw k'o kɔlɔsi ani sɔrɔ u bɛ se ka sɔrɔ yakubaya ka na an ka jamana kɔnɔna na cogo min na ko Nioro du Sahel douane u ye tɛgɛ kɛ ayiwa balo min bɛ yen n'a man ɲi n'a bɛ sɔrɔ ɲɔrɔn suguw kɔnɔna la u ye tɛgɛ kɛ o caman de la ka se ka o jeni l'indépendant y'o kuma fɔ ni waati m'an ta an tɛgɛ ma an b'a kun cɛ ni les échos welewele ye limanaw ko ɲɔgɔndan min bɛ ka kɛ sisan n'o ye DEF ye ko DEF ɲɔgɔndan ni ɲɔgɔnna famana ka kɛ dɛ ko DEF ɲɔgɔndan bɛ ka kɛ ɲina i n'a fɔ a laɲininen don cogo min na ko bɛɛ bɛ ka i jɔ i jɔyɔrɔ la kalanden wo lakɔli karamɔgɔ wo lakɔliden somɔgɔw wo minnu bɛ fɛ hali ka walejuguw kɛ ko ko kangari ma da bɛɛ a baara in ko a bɛ ka kɛ lafiya kɔnɔna la zen na o ye tare
yana nga se ni fas di seben numbele jilema limana amba damne ni mi o ye le sore fas di seben ko min bi talike kuma ɲɔgɔnya n'o ye dialogue ye limana gouvernement ni politique tɔnw ni ɲɔgɔn cɛ a jarala k'a fɔ o baara o sɛmɛntiyara kunungo n'i ye jateminɛ kɛ ɲɔgɔnye in a kɛra minnu yɛrɛ kun famana ɲɔgɔn ma minnu yɛrɛ kun famana ka sigi kɛnɛ kelen kan ka kuma limana o baara kɛra kunungo politique tɔn caman minnu bɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ o ni aya gouvernement maa saba olu sigira ka kuma kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye kalata ko ye an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ ani yɛlɛmani minnu bolodalen don ani waati minnu bolodalen don ka di kalata baaraw ma an ka jamana kɔnɔna la yan a jarala k'a fɔ ni ye jateminɛ kɛ ni sigikafɔ min na a bolodala kunungo centre de formation des collectivités territoriales la a jarala k'a fɔ a ka dɔgɔn politiquement la minnu ma ye kɛnɛ in kan yen nɔ o ni ministre saba min tun bɛ yen n'olu tun bɛ kuma ɲɔgɔnya la o ye mara cɛmabɔli ministre ye colonel Abdoulaye Maïga ayiwa ale ye ministre de l'administration territoriale ye fo ka taa se Ibrahim Ikasa Maïga ale yɛrɛ ye fangabolo min bɛ yen ni o bɛ yɛlɛmaniw bolodali la an ka jamana kɔnɔna la ani jamana kura bɛ se ka jɔ cogo min na fo ka taa se ani ministre fangabolo tɔw olu kuma ɲɔgɔnya ale de b'o ministre so kunna ka taa se ayiwa ministre min bɛ yen n'ale fana ye nagakɔrɔ ministre n'a bɛ premier ministre kɛrɛfɛ Fatumata Seku Diko ale fana tun bɛ kɛnɛ in kan ye yɔrɔ ale ka baara yɛrɛ bɛn bɛ yɛlɛmani fɛn fɛn bolodalen don jamana in kɔnɔna la yan nɔ ale de b'o ko kunna jarala k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ fasiri ka fɔ la ayiwa min ye coronavirus ko ye o de bɛ sen na n'o ye waati minnu bɛ yen n'o kan ka di ka se ka kalata baaraw kɛ limana o ɲɔgɔn ye ninnu kɔfɛ a jarala k'a fɔ min bɛ tali kɛ kuma dɔw fɔra kuma minnu bɛ yen ni ayiwa politikimaw bɛ se ka taa u hakili jagabɔ a kan o tɛ dɔwɛrɛ ye n'i ye jateminɛ kɛ limanaw ko bi na min ye kalata baaraw ye o de ye kɔni wulikajɔw bɛ sen na an ka jamana kɔnɔna la yan a jarala k'a fɔ min ye politikimaw ye u ladɔnniyara k'a fɔ ko collège électoral o bɛ wele ayiwa san 2023 in na ko campagne min bɛ yen n'o ye référendum ye n'o kan ka boloda limanaw a jarala k'a fɔ référendum ayiwa ale kan ka boloda min ye ayiwa min bɛ tali kɛ san min filɛ nin n'a bɛna jɔ san kura san 2023 natɔ in na a jarala k'a fɔ ko juin kalo yɛrɛ la san 2023 ko ni ala ma foyi kɛ min ye référendum ye o baaraw o bɛ kɛ o mana bɔ yen nɔ juillet kalo min bɛ da o kan collège électoral a bɛ tila ka wele tuguni k'a sigi ka ladɔnniya k'a fɔ ko min ye kalata minnu bɛ yen n'o bɛ tali kɛ an ka wasaden kalataw la limanaw ko o bolodalen don ka bila min ye a tako fɔlɔ a n'a tako filanan n'o ye collectivité territoriale ye o fana o bolodalen don ka bila n k'a fɔ san 2023 la o ye o tako fɔlɔ a n'a tako filanan ye n'i ye jateminɛ kɛ min bɛ tali kɛ fana wasaden kalataw limanaw a jarala k'a fɔ o fana bolodalen don o tako fɔlɔ n'a tako filananw o bolodalen don ka bila min ye octobre kalo ani novembre kalo la san 2023 n'i ye jateminɛ kɛ limanaw min ye jamanakuntigi kalata ye o na tugu o la a jarala k'a fɔ jamanakuntigi kalata ayiwa ko o fana bolodalen don min ye san 2024 waatiw la nka nin bɛɛ la limanaw waati jɔnjɔn ma fɔ k'a fɔ nin don kɛrɛnkɛrɛnnen de la min ye kalataw ye a bɛ kɛ nin na nka baara ninnu na a koromo karili a jarala k'a fɔ ni référendum kɔni kɛra sariya damadɔ bɛ yen o bɛ ta ka baara kɛ ni o ye fɔlɔ walima o bɛ lajɛ ayiwa o bɛ se ka bila sen kan cogo min na o dɔ ye cakɛda min bɛ yen n'u k'a ma comité national de légal accès aux médias d'état o bɛ lajɛ ka baara kɛ ni o ye ani cour constitutionnelle yɛrɛ aya cogoya baara kan ka kɛ n'a ye cogo min na ani an ka marabolo kura minnu bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ région kuraw don yɔrɔ sariya kura dɔ taara kabi san 2012 ayiwa ko ka se ka baara kɛ ni o marabolo kura ninnu ye n'a ma ɲɛ ko kalata kɔni bɛ kɛ a ka kan o marabolo kura ninnu olu ka sigi k'a dɔn k'a fɔ nin ye nin da ye nin yɔrɔ in ye ka se ka baara kɛ n'a ye nka jateminɛba min kɛra nin ko la lesɔrɔ ka fɔ la o ye k'a fɔ waati kɛrɛnkɛrɛnnen ma fɔ nin ko in na
a kan ka kɛ kalo minnu kɔnɔna la olu kɔni fɔra wa jateminɛw de don gouvernement fɛ k'a da politikimaw ɲɛkɔrɔ u ka taa u miiri ayiwa miirinaw la minnu bɛ se ka kɛ miirina jɔlenw ye k'o fɔ gouvernement ye n'i ye jateminɛ kɛ limanaw kununko ɲɔgɔn ye min kɛra politikimaw kɔni y'u hakilila di a ka fɔlɔ ye Amadu Koyita ye ale min yɛrɛ ye PS yelenkura ɲɛmaaba ye a bɛ cadre d'échange des partis regroupement des partis politiques pour une transition réussie ale b'o kɔnɔna la ale ko nin chronogramme min dilen filɛ nin ko fɛn don a bɛ se ka kɛ ko baara don ni janto kɛra la a bɛ se ka kɛ min ye Yunus Ahmed Diko ale yɛrɛ ye Rassemblement pour le développement et solidarité RDS o ɲɛmɔgɔ don ale ko nin chronogramme min dilen filɛ nin ko chronogramme sɛbɛlama don wa baara bɛ se ka kɛ n'a ye min ye URD ka nɔnabila min tun bɛ kɛnɛ kan ale kɔni ka fɛla kɛra min ye o ye k'a fɔ ko autorité indépendante de gestion des élections min n'o ye jɛkulu ye min kan ka kalata labɛn ale ko a fɔra k'a fɔ ko jɛkulu don min ni maa tɛna fereke don a sen na a b'a ka baara kɛ n'a yɛrɛ ye maa si tɛna fereke don a sen na ko nka ale bolo fɛn dɔ bɛ yen o minɛn jɛngɛnen don a bolo sabu ayiwa maa dɔw bɛ yen minnu ka kuma bɛ se ka lamɛn kɔnɔna la dɛ wa maa dɔw bɛ yen min yɛrɛ ka kɛwale bɛ se ka kɛ sababu ye k'a bɔ a taasira kan o mana bɔ yen min ye RPM secrétaire général maître Baber Gano ale y'a jira k'a fɔ ko révision constitutionnelle min ni o ye sariya sunba ye n'a kan ka yɛlɛma ale kɔni bolo sariya sunba in yɔrɔ dɔw de kan ka ta ka lajɛ a la ko olu yɛlɛma min ye EPM Ensemble pour le Mali o ɲɛmaaba docteur Bokari Tireta ale kɔni ma kuma jɔlenba fɔ nka ale ko u bɛ t'u sigi k'u miiri ka hakilila caman fara ɲɔgɔn kan o kɔ ka na o da gouvernement kɔrɔ limanaw nin kɔni bɛɛ b'a jira k'a fɔ politikimaw ka nisɔndiya bonyana nin ko in na kosɛbɛ sabu caman y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni famana ka kɛ ka laɲini kun ye mun ye o de ye gouvernement ka taa ni nin taasira ye walasa politikimaw da ka don kalataw ni yɛlɛmani minnu bɛ bolodali la an ka jamana kɔnɔ ko nka n'i ye nin bɛɛ lajɛ limanaw nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen ka teliya ka kɛ sisan a kun de ye walasa CEDEAO yɛrɛ ale bɛ se ka i janto ka a ka ɲangi wuli ka bɔ Mali kan a ka jɛrɛ min bɛ ka boloda juillet kalo natɔ in na ministre colonel Abdoulaye Mayiga ale y'a jira k'a fɔ ko nin ɲɔgɔn ye a tɛna dan nin ma sabu ko a na boloda kalo ayiwa min ye u ni politikimaw ka ɲɔgɔn ye a na boloda limanaw walasa u ka se ka ɲɔgɔn faamu nin ko la kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ l'essor ale kɔnɔna la o mana bɔ yen le pelinkan ale bɛ yan limanaw pelinkan kumana a ye ɲininkali kɛ a ko min ye Asimi Goyita ye n'o ye jamanakuntigi min bɛ furancɛla fanga kunna bi ɲininkali kɛlen don n'a sɔrɔla ale de bɛna a bɛna walima n'a ni jamanakuntigiya ɲinini ka kan walima n'a ma kan furancɛla fanga yɔrɔ ale kɔni bɛ ka i tori ka na dɔɔni a bɛ taa ban waati min na o y'a sɔrɔ kalataw de bɛ labɛn ka jamanakuntigi kura sigi nka bɛɛ bɛ ka i ta fɔ bi min ko Asimi ka kɛ jamanakuntigi ye o min ko k'a ka kanbɔ o bɛɛ kɔni bɛ k'i ta fɔ nka Asimi yɛrɛ limanaw maa min bɛ yen ni a ka jamana baara bi na maa caman sɔnnen don a ma maa dɔ fana min n'a ka kuma man ca a ka k'a fɔ de n bɛ yan bi n bɛ yan sini limanaw Asimi Goyita o t'a ka fɛla ye kosɛbɛ i n'a fɔ tɔw b'a kɛ cogo min na i n'a fɔ politikimaw b'a kɛ cogo min na Asimi ka a tɛ o minɛn ninnu kɔnɔna la pelinkan ka kuma don dɛ a ko a mana kɛ cogo cogo jamanaden caman kɔni bɛ yen bi minnu bɛ fɛ ka Asimi Goyita ye a ka se ka sigi jamanakuntigiya la don nataw la nka ɲininkali de kɛlen don n'a sɔrɔla cɛba in n'o ye Asimi Goyita ye a na se ka a filɛ furancɛla fanga min kɔnɔna la nin n'a na se ka i kan bɔ jamanakuntigiya nɔfɛ tiɲɛ don bi in na limanaw hali an bɛ waati min na ko sisan jamanakuntigi colonel Asimi Goyita a m'a jira a ka kɛtaw la a m'a jira a ka fɔtaw la k'a fɔ a bɛna i kan bɔ jamanakuntigiya nɔfɛ nka a mana kɛ cogo o cogo limanaw minnu bɛ yen ni olu ye minnu bɛ kumaw la bɛɛ bɛ k'i ta fɔ caman ko Asimi Goyita ayiwa k'a na sɔn k'i kan bɔ a mana kɛ cogo o cogo limanaw waati nataw o de bɛ se ka o tiɲɛtigiya nka n'i y'a lajɛ n'i ye ko in yɛrɛ lajɛ fasiri ka lakali la o ye k'a fɔ Asimi Goyita sariya kura min tara n'o ye loi électorale kura in ye ayiwa sariya min fana bɛ yen n'o ye article 155 ye o b'a jira k'a fɔ limanaw min ye an ka finitigiw ye n'o ye forces armées de sécurité ye limanaw a jala k'a fɔ olu fɛn fɛn bɛ yen ko olu bɛ fɛ k'u kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ ni jamanakuntigi sigira yan'a ka fanga ka ban kalo 6 olu bɛ se ka fini bila walima ka taa sɛngɛlafiɲɛ bɔ yɛrɛ la
ayiwa ka se k'u kanbɔ ayiwa jamana kuntigiya nɔfɛ o ye yamaruya ye ka di o finitigiw ma nka n'i ye jateminɛ kɛ limanaw o sariya min tara nin ye article 155 min filɛ nin o ni charte min ni furanjɛla fanga bɛ ka baara kɛ n'a ye o charte yɛrɛ article 9 o b'a jira k'a fɔ ko jamana kuntigi wo a ka dankan wo fɛn fɛn bɛ yen k'o bɛ furanjɛla fanga kɔnɔna la a y'olu yamaruyalen tɛ k'u kanbɔ jamana kuntigiya nɔfɛ o b'a jira k'a fɔ Asimi Goita sariya in fɛn fɛn filɛ nin a t'a yɛrɛ ye nin si kɔnɔna la k'a fɔ k'a b'i kanbɔ jamana kuntigiya nɔfɛ nka limanaw sariya fana tɛ fɛn ye ko yɛlɛmani tɛ se ka don a la ayiwa n'i ye jateminɛ kɛ article 9 min filɛ n'o ye charte ka fɛla ye yɔrɔ article fɔlɔ yɛrɛ o b'a jira k'a fɔ ko charte a bɛ se ka yɛlɛma cogo o cogo n'a fɔra k'a fɔ a ka yɛlɛma a bɛ se ka yɛlɛma article alinéa 1 article 9 n'o bɛ charte kɔnɔna la limanaw n'o y'a jira k'a fɔ ko charte bɛ se ka yɛlɛma ayiwa o dɔrɔn de bɛ se ka Asimi Goita k'a fɔ ko a fana bɛ se ka jamana kuntigiya bila yanni kalo 6 cɛ ka se k'i kanbɔ jamana kuntigiya nɔfɛ limanaw n'i ye nin bɛɛ lajɛ a bɛ taa wolo min na o ye k'a fɔ ayiwa Asimi Goita n'a ko k'a b'i kanbɔ limanaw ko sariya minnu tara nin ye a sariyaw a bɛna kɛ sababu ye politikimaw caman bɛ wuli k'u jɔ k'a fɔ u m'a faamuya ni faamuyabaliya nana limanaw a bɛ kɛ sababu ye an ka jamana kɔnɔna la yan yɔrɔ fanga dafiriw olu tugutugura ɲɔgɔn na wa ko maa k'i sigi n'a ye fana ni hali ni Asimi Goita n'a y'i kanbɔ ko o fanga dafiri kelen in maa bɛ se k'i sigi n'o ye ko Asimi Goita tiɲɛ don a kɔni bɛ ka furanjɛla fanga baara kɛ ka ɲɛ ko nka ayiwa a ka kɛ jamana kuntigi ye don nataw la o tɛ fɛlaba ye min bɛ se ka kɛ basigi ye don nataw la docteur Dugune Musa ale de ye nin kuma fɔ le pelinkan ale kɔnɔna la o mana bɔ yen le canard déchaîné a bɛ yan a kumana min ye canard déchaîné fɛla ye bi limanaw jaw de bɛ yan ja ninnu bɛɛ bɛ ka kuma n'i ye jateminɛ kɛ Mali ni CEDEAO kunkanko kuma de don ko an bɛ k'an kunda min ye ɲangini min bɛ an kan an bɛ k'an kunda o de wuli ka wa o ye ɲininkali ye ja minnu bɛ yan an ɲɛ bɛ dɔ sigilen la nin na kɛ kiiritigɛla dɔ ye ayiwa kelen na kɛ Emmanuel Macron kelen yɛrɛ na kɛ a kɛrɛfɛma dɔ fana ye min y'a ka fanga marabaa dɔ ye limanaw min ye juge min sigilen don ale kɔni kan don ko n ka cɛw min min fɔ aw ye a ye ɲangini kolo minnu ta ka ɲɛsin Mali ma nin ye ko a ma fɛn ɲɛ dɛ ko a ma fɛn ɲɛ walasa an kɔni an n'aw wele sariya ɲɛkɔrɔ a ye baara min kɛ nin ye baara in a ma ɲɛ o tuma aw ka laɲini fɛn fɛn bɛ yen an bɛ a bɛɛ furan n'an tɛgɛ kɔ ye baara tɛ se ka kɛ n'a si ye bilen Emmanuel Macron wɔsilenba sɔrɔla k'i bolo da kunkolo la a ko merde a ko k'olu kɔni tun bɛ ka fɛɛrɛ fɛn fɛn tigɛ ko a bɛɛ lajɛlen de binnen filɛ nin ji la nin ye min ye cɛ min fana jɔlen don a kɛrɛfɛ limanaw o fana bɛ ka wɔsi o ko ayiwa ko namasa fara de kɔni fililen filɛ o kɔni ko nin ko in a kɛra ko nin kɛra maloya ye dɛ nin kɛra maloya belebeleba de ye min taara ka ɲɛsin olu ma limanaw kuma a n'a kɔrɔ tɛ ɲɔgɔn na canard déchaîné de ka kuma don o mana bɔ yen le soir de Bamako ka kuma la bi limanaw a ko min ye Alassane Dramane Ouattara ye ko ale bɛ taama la Faransi jamana kan nin waati in na a jarala k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara ale ka taama Faransi jamana kan limanaw dɔwɛrɛ tɛ wa ko a bɛ to Faransi yɛrɛ de ka i kunda min ye Ghana Accra n'o ye Ghana faaba ye walasa ka se ka taa CEDEAO ka sommet min kan ka kɛ ni nin y'a ta ko 61 ye limanaw ka se ka taa o kɛnɛ kan yen nɔ min ye Alassane Dramane Ouattara ka nin taama in ka bɔ Faransi ka taa Accra dɔwɛrɛ tɛ fasiri ka fɔ la a na kɛ a taara Emmanuel Macron fɛ yen limanaw o hakililaw walasa ka se ka min ye Maliko kuma min bɛna taa fɔ o kɛnɛ kan n'a fɔra k'a fɔ ɲangiw bɛ sɔn ka wuli ka bɔ Mali kan ayiwa Alassane Dramane Ouattara ayiwa a na kɛ a bɛ sɔn ka taa ayiwa min ye Emmanuel Macron ale hakililaw lajɛ n'i ye jateminɛ kɛ limanaw a kɛra o ye a ma ko ye o limanaw jateminɛ caman kɛla kɔni ka hakilila de y'o ye k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔla Emmanuel Macron bi na ale jamana kuntigi min n'a a furadama Faransi jamana kuntigiw la min ko a ka fɔ a ka Mali furanjɛla fangaw ka u se ala ma limanaw o kɛra Emmanuel Macron de sabu dɔgɔyalima si tɛ min ma tɛmɛ Emmanuel Macron ani Mali jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ
ale de kun yi kale ko fa ka Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka koda u ka u ma sigi ni min ye yɔrɔ ɲangi min filɛ an kan nin ye ko ni ye faransi yɛrɛ nɔbɔ a la fasiri ka fɔ la a tɔ b'a dɛn n'a fɔra k'a fɔ CEDEAO bɛna jɛrɛ kɛ juillet kalo tile 3 natɔ in na a ka kan Alassane Dramane Ouattara min taalen filɛ nin ye a ka taa hakilila ɲininkali kɛ a ko bɛna kɛ cogo min na ni maa min hakili b'a la ale Alassane Dramane Ouattara kelen ani Niger jamanakuntigi Mohamed Bazoum olu de kun da bɛ fili kelen na minnu yɛrɛ fɛla tɛ fiyewu Mali ka bɔ nin lahala in kɔnɔna la a mana kɛ cogo cogo Soir de Bamako ka fɔ la ayiwa min ye Emmanuel Macron ye maa kɔni t'a dɔn a bɛna hakilila min ta sen na limanaw bɛɛ kɔni sigin bɛ malidenw farafinnaw bɛɛ sigin bɛ ka CEDEAO lajɛ juillet kalo tile 3 natɔ in na min bɛna kɛ sababu ye u n'a ɲangi wuli ka bɔ Mali kan sabu Mali jamana ɲɛmɔgɔw olu n'a fɔra k'a fɔ ko yɛlɛmaniw ka boloda baaraw ka boloda chronogramme ka di nin bɛɛ bɛ senna nin waati na Mali kɔnɔna la yan ɲininkali kɛlen don n'a sɔrɔla CEDEAO a nana Mali jamana ɲɛmɔgɔw lamɛn nin ko in kan kunnafoni filɛ nin limanaw an ye nin bɔ Soir de Bamako kɔnɔ yana an ka Soir de Bamako bila limanaw a jaralen bɛ k'a fɔ ministre damadɔ bɛ yen min bɛ gouvernement in kɔnɔ ni ministre 4 ɲɔgɔnna minnu bɛ yen ni limanaw baara ɲɛdɔnbaliya de don wa walima u bɛ baara min na nin ye jɔyɔrɔ kɔni dira u ma nka limanaw ni ministre so damadɔ in k'u ma se ka foyi kɛ Soir de Bamako ka kuma la Laya Jara ale min ye fasiri kɛ a ko san kelen furanjɛla fanga kelen ka sira kura ta n'o ye rectification ye a jala k'a fɔ ko MPR o ɲɛmɔgɔ min bɛ premier ministre la n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye yɔrɔ ale ka gouvernement in kɔnɔ ministre damadɔ b'a kɔnɔ fɔlɔ ye Imam Umaru Jara ye Imam Umaru Jara k'ale kɔni ye alimamiya gulokiba fili pewu ka vɛsiw ni gɛzinɛriw donni daminɛ limanaw min ye ministeriya baara ye k'o daminɛ ko nka ni ministre min ye nin kabi baara yɛrɛ daminɛ e ko a sen ma fereke baara la wa sabu limanaw i tɛ baara min dɔn i tɛ se k'o dɔn i tɛ baara min ɲɛ dɔn i tɛ se k'a fɔ k'i b'o karaba jala k'a fɔ Imam Umaru Jara min ni ale de bɛ ayiwa ministre délégué la bi n'a bɛ kɛnɛyako ni adamadenw ani maa minnu wulila ka bɔ o sigiyɔrɔw la olu ka koɲɛ kunna ayiwa Imam Umaru Jara ko a na kɛ ale ta kɔni baara fereke b'a bolo bi a t'a dɔn a bɛ taa ɲɛ o a bɛ taa kɔ a bɛ taa kɛrɛfɛ o a kɔni t'a dɔn yɔrɔ ani maa minnu yɛrɛ kɛra sababu ye ka hali ministre jɔyɔrɔ ninnu d'a ma n'o ye a sababu yɛrɛ n'o bɔra Imam Mamudu Diko la a n'o tɛ bilen ko kɔsa in na a taara ɲɔrɔ sirifikɛ fɛ yen ayiwa a taalen o fɛ yen limanaw dɔwɛrɛ tɛ ko ka se ka taa kuma o fɛ jɔyɔrɔ min b'a bolo a na se ka to jɔyɔrɔ in na cogo min na fasiri ka kuma don nka a mana kɛ cogo cogo Imam Umaru Jara limanaw nin si tɛ fɛn bɔ sɛdenni sɔngɔ la nka baara min dira i ma i ka se ka baara in kɛ maaw n'a dɔn k'a fɔ i bɛ se baara in na o mana bɔ yen ministre filanan min n'o bɛ Choguel Kokala Mayiga ka gouvernement kɔnɔ o ye madame Wadije Fune Kulubali ale min n'ale bɛ muso ni den ni denbaya ka ministre so kunna bi ko ni muso in kɔni ko ni ministre yɛrɛ fɛn fɛn nana ni ministre so in na limanaw madame Fune Wadije ko ni ministre in e ko ni muso in baara yɛrɛ ɲɛdɔn kisɛ kelen a tɛ nin na sabu ko a kɔni taara wulikajɔ minnu kɛra jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Bokar Keita ale nɔfɛ M5 ka wulikajɔw la n'a fɔra k'a fɔ jɔyɔrɔw nana tila ko de kɛra sababu ye ninnu ye jɔyɔrɔ sɔrɔ n'o tɛ limanaw ko maa si t'i to i yɛrɛ ma ka min ye madame Wadije Fune Kulubali k'a ta k'i b'a kɛ jamana ministre ye an bɛ don min na ko bi ko o kɔni o misali dara kɛnɛ kan sabu ministre so min filɛ ko ministre a fɔra ministre fɛn fɛn kɔ k'u bɛɛ lajɛlen ye ministre so in baara ɲɛdɔn ka tɛmɛ a kan fasiri ka kuma don dɛ limanaw ko maa sabanan ye jɔnni ye o ye madame Fatumata Seku Diko ale yɛrɛ ye kiiri dɔnbaa ye ale ye sariya dɔnbaa ŋana ye ko n'a ma kɛ ko nin waati in na baarakɛlaw kɛmɛ k'u bolo da u sen kan sabu ale de bɛ baarako ni forobaca ale de b'o kunna n'a ma kɛ baarakɛlaw kɛmɛ k'u bolo da u sen kan nin waati in na ka jamana yɛrɛ lajɛ sabu yɛlɛmani minnu bɛ sen na gɛrɛbukɛlaw kɛmɛ k'u jɔ fɔlɔ ko n'o tɛ limanaw ko nin ministre in ko ale fana dan b'a la dɛ a kɛmɛ ka baara min kɛ nin ministre so in kɔnɔ nafa foyi ma y'a la fasiri ka kuma don maa naaninan ye mun ye o y'ale yɛrɛ ye limanaw a ko n'i ye ko in n'i y'a bɛɛ jateminɛ Choguel Kokala Mayiga ka nin gouvernement in kɔnɔna la limanaw ko nin ministre 4 min bɛ yen ko ala ye diɲɛ don o da ninnu de ka baara bɛ ka kɛ sababu ye ka gouvernement k'a sama ka jigin duguma dɔw yɛrɛ ko hali baara ɲɛdɔn a tɛ nin ministre 4 in na kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ Soir de Bamako kɔnɔ o mana bɔ yen min ye fasiridi sɛbɛn Nouvelle Horizon ye a bɛ yan a kumana Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko kiiri bunakun kan a jala k'a fɔ ko tribunal militaire min n'o ye an ka finitigiw ka kiiribulon ye o dayɛlɛla Motikaw fɛ yen nɔ
affaire min be no bi se affaire mugan ani konontoma ni yo la ye finitigi bisaba ani fila ɲɔgɔnna o de bɛ ayiwa a ko kunkan a jarala k'a fɔ Moti mara kɔnɔna la kabini dɛnɛ tɛmɛnen juin kalo tile 27 a jarala k'a fɔ finitigi minnu bɛ yen n'u tɛgɛ yira tanamakow la i n'a fɔ suɲɛni marifa suɲɛ maramafɛn suɲɛ ani k'a fɔ i ka ɲɛmɔgɔ k'i bila baara la i ka bangew kɛ ani sirabakan kasaraw ani yɛrɛ ka boli ka bɔ kaso la ka taa ni yɛrɛ ye o n'a ɲɔgɔnna caman baara ninnu dayɛlɛla Moti mara kɔnɔna la a kɛra Moti mara yɛrɛ ɲɛmɔgɔ colonel major Abbas Danbele a kɛra o ɲɛna ale yɛrɛ folikan di nin ko in na kosɛbɛ sabu ko nin min filɛ nin ye limanaw nin na kɛ sababu ye ka wale jugu kɛ k'i ye k'i to yen n'a bɛ fɔ a ma impunité k'o dabila an ka jamana kɔnɔna la ko hali Moti maire yɛrɛ n'o ye Isan Kansa ye ale fana ye foli da gouverneur ta kan a ko tribunal militaire min filɛ n'a sigira Moti mara kɔnɔ yɔrɔ Bamako ta tɛmɛnen kɔfɛ Moti ta de dara a kan procureur min bɛ yen n'ale fana bɛ nin baara in kunna tribunal militaire kunna Isaka Keita ale y'a jira k'a fɔ ko jamanadenw u tɛ tribunal militaire a ka baaraw taabolo dɔn ko a ka kan a ɲɛ ka fɔ u ye n'o tɛ ni session min dayɛlɛlen filɛ nin ko kabi san 1995 ni session in dayɛlɛlen don a kun tɛ dɔwɛrɛ ye finitigi minnu bɛ yen ni u bɛ tɛnɛmako kɛ k'u to u ka baara la jamanaw n'u ma yamaruya olu de bɛ wele k'u jɔ baara la k'u ɲininka aya kun jumɛn na nin kɛ i ni sariya min ka kan o na da i kan kunnafoni filɛ nin limanaw an ye nin bɔ nouvelle horizon kɔnɔna la o mana bɔ yen l'indépendant bi yan nɔ l'indépendant y'a jira k'a fɔ Nioro du Sahel ko tonne 5 ɲɔgɔnna o de minɛna Nioro sugu kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen ye balo kolon de balo minnu bɛ yen n'a a man ka don an ka sugu kɔnɔna la fiyewu n'i ye jateminɛ kɛ min ye bɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye farinin bɔrɔw ye limanaw ani i b'a sɔrɔ balo minnu bɛ yen n'u bɛ bila boîtiw kɔnɔna la ani furaw fo ka taa se boisson minnu bɛ yen n'a bɛɛ lajɛlen alcool ye ani balo minnu bɛ yen ni a suguya ka ca fo ka taa se batteriw birikiw drogue birikiw a n'a ɲɔgɔnna caman limanaw o de minɛna Nioro sugu kɔnɔnaw la Nioro min ni a jala k'a fɔ ale ye marabolo ye bi a douane ɲɛmɔgɔba Bakari Togo a ko nin waleya min filɛ nin limanaw a bɛ kɛ sababu ye walasa balo kolo ani dumuni kolo minnu bɛ yen n'o bɛ don an ka sugu kɔnɔna la n'a bɛ tila ka taga feere maaw ma limanaw ka se ka ale bɔ mɔgɔw senkɔrɔ min ye colonel major Ali Anaji ale min ye Nioro du Sahel a gouverneur ye ale y'a jira k'a fɔ ko nin na kɛ sababu ye jamanadenw ka u janto balo minnu bɛ yen n'a bɛ bɔ jamana wɛrɛw ka kana an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ don an ka sugu kɔnɔna la ayiwa maaw k'u kɔlɔsi a la gouverneur y'a jira k'a fɔ maa ka kɛnɛya o de ye fɛn bɛɛ lajɛlen n'a fɔra k'a fɔ maaw yɛrɛ minnu bɛ yen n'u bɛ nin balo ninnu san ka na n'a ye ko u k'a dɔn k'a fɔ minnu b'a baara kɛ faso niw tɛ dɛ k'u janto a ma kofɔlen ninnu na ko tɔni 5 ɲɔgɔnna a bɛɛ lajɛlen balo kolon ye minnu kɔni tara ka taa jeni limanaw k'a bɔ mɔgɔw senkɔrɔ kunnafoni filɛ nin l'indépendant ale de ye nin fɔ an b'a kuncɛ ni fasidi sɛbɛn les échos welewele limanaw écho y'a jira k'a fɔ ko dɛfu min ni o ye ɲɔgɔndan ye n'a bɛ kɛ sababu ye i bɛ bɔ duguma kalanso la ka taa cɛmancɛ kalanso la o ye ka bɔ école primaire la ka taa min ye lycée la ayiwa ko dɛfu ɲina maa 244 a ka ca ni o ye ayiwa olu de bɛ k'u kanbɔ dɛfu ɲɔgɔndan nɔfɛ ɲina ko dɛfu ɲɔgɔndan kɔni bɛ ka kɛ nka limanaw a bɛ ka kɛ i n'a fɔ a laɲininen don cogo min na sabu ladilikan fɛn fɛn dira a bɛɛ bɛ ka labato lakɔli karamɔgɔw fan fɛ o lakɔlidenw fan fɛ o ani lakɔliden somɔgɔw fan fɛ bɛɛ bɛ k'a labato o b'a jira k'a fɔ dɛfu ɲɔgɔndan min daminɛna ntɛnɛn tɛmɛnen fo ka se bi la limanaw tanama ko si tɛ min yera a ko siratigɛ la o ye tare ye kɛ kunnafoni filɛ les échos welewele ale de ye nin fɔ olu kumana a b'i dansigi kɛ kunnafoni gafew la an sera ka min lakale ka bɛn ni waati ye an b'a fɔ a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ